Hot tap, hot tap, hot tap. Débat face à face religieux sigida gale. Amikulu jamakulu foni wati na. Kafo ake rola. Kafo ake kumauna. Kafo kabe aka chesiri anaka wulika joma. Kabela jiren kilingile nafo. Kafon kundigi do. Sarata onte nani na retote. Olini wala nyuma ndo tale ko ka kulu jamakulu segere ka ankara mo bonyo ko mawfo singa bali nyine balu ka fo man nga ko to boy karaye okuma kama ankoro fo kamba fo kando ko nufo kande fo ngon koro ko te ngane do ne karamago ne den ay jangamba bulu krota ngaye jangamba bulu krota anti mawre ba bulu soro de o bulu era dito tama ni yan yere bawye ay jangu bulu krota kene be la jelita anse ko dama ira be la jelina kada kan balma ke balma muso e ba don akinye je fo yere la few ka fo ko ama fo yoro de mande ngom ni muso famba ya famu dongo do karamo ante santa soro kofe ba soro ngin bila ka ko rangi go ba soro kuma tenin kable ameka dore de ni o sigate era o sigate hamba kuma ko ni mina mbabe na ku ka fama ka dansira ko dane be sula ko dante nyana mala ko ye kele yele safe ku ka famu ta ko lu de ka famu no lu ya famu dro ama fo de nganga ta fo yugu man tesira la ble lu ka famu nga famu man famiyali man di chama mbulo de jaw sirana hakulu bora hagli tigi ka tayara don robana flero temso chambulo ble jigira asira hage doma uya bla hali minan kono hali ka bagan valer ka boni muso valer hawo neba famiyali mandi neba nango anye fo mandi anye fo mandi de ngoka daka doba yere fe ya no mandi mi se ga nye fo ka family taw sura la koy ngo mi se ga nye fo ka family taw sura la bele ka sura imata wali so imata wali ko neba o kama ngone karamgo ya nyini nga dongo do ko kuma de munum ba bolo ni kwa kanga wala lidaka daw kan ngone titani chefo wali sosa ai manden du golo kan anno manden dine ko ni nyefoli silame ya nyefoli manden du golo kan ya o maseki katani chesie arabula o maseki katani chesie ko kofe ko bi nyefo ko kuma no ya ko banya yo neba o kama ango de ngo kunu tinyere be masega ke bi tinye o jango kunu ngalo adore tani ikoro ngo adore tani ikoro ni garamo wa yini ngado ay nete bonen tay mande do ya kona te chekoro ba an yere mo ke folo mi yere do na fe na kona te la ka wa chekoro ba mbure malenge o ga nyefo chikoma ngo kodo na ga nyefo chikoma asigiro dala ka be mi ma ko anake ni afado jenge nambro sangile ni jigo de gele ya ledo o bien sa hage mindo ngunu chera fama to jugute fo fama bloko no nga fama ba donga fo ko de gumbe fama de unka ka be kuma de on sigi chugo ma dugu no
o sigate mazira doni tunga bosa ngunu jera ko ko ne ko fama ma atne do nye onu ve ma de ni fama itne nye bi boyde ma ora bi sikele tara wo yo tara amikune ma do sigi inona onana gani fama kono na galen tale mese alega manyi ngalita tara be morla ka kan kuye ma do kuye ala delika ye ntado ye ala min delaye ko kra ben se ma abolo olu fono yo ke do e dro ko datugu fama blo kono no ni islamiyat nte ko ni islamiyat nte dangare tumina ka fama zola ne bena ko olu fono ya min islamiyat no fa tay foga na se kango musa ngo foga na se kango musa ma o ka dugono fini no gole dugono femen gibi bo kolola ka ko ka je ka dai no ka blonda so mati do ga no gole ni foi ka tlaka ataka a gominga cheo ka ta dai ka wali jule no ni moro be fe ka fo ni moro be fe ko ta so ala ale fono nga nyini ngale tata rabe moro ma we ko ki nyu bilije de ko nga che igata de kiraso mo ka tro o kirago ni gafe ndatu ka boy ikrefe ngramo maka chane ngo mamadu ko ni gafe ni ndatu ka boy ikrefe o maka cha nganti na to no fe o andanjo ka ngo musala aw neko nanye mandenga onyi ngane ba ko aw yere dalema la ko kiye la aforanga ma koro ye o de ambla ni filini bela jere ko kan dala ka fo ko angana siga ma feu sanji gindo abe qur'ane de ni ya dondro ni gogo sanji kana he karamo ko ya ndola kan tiga nga yiru la ka yiru ka mulo tulo me fe ka fro yiru bani mi kenyana maya kono na yo do an mi so nganu yere de makenye hakela nyana maya kono ka yiru bani mi ke o garamo ya nige o de langa ci anya bele beta ci gaba hal fiye fidini mun mani fiye jeza an wule lembo be no fetimo amiga da ci ko amiga da ci ni ga ke arabu nyana ni ga ke arabu qur'ana nyana ki ete kala do nyina ka be naye muso te kala do nyina ka be naye ga hal ni tara fo nye yoro mina mande dugu kolo kaka je nyini ga obi ka muso ina ko karsa sanji be yiri de no fe esko siga biro imana se yoro wo yoro dona fina ko ni wati jitu no ya so ngane dugu yoro bet ni yiri o wade ubi ga min fina ku bi ala deli mingera bure maleyibo ni qur'ane jigindo be qur'ane kono jigindo te qur'ane kono karabo neko ando fara kunu kiyo ga ngate mega tanga barala ngwanto fara kunu kiyo ga ngate mega tanga barala arabu munu fakando munu mbolo ya selengaje okuma olumo ko te jila ubi ga milliard ke ka furo lawfe abika voyager ka ta Dubai dongo do anye bala ni sera Dubai moto ta mobile ta dron ou bien ko ka hyperloop ta dron ikata Abu Dhabi ni Dubai che ikata lo sexel ye combien de milliards financés ka fore ka yoro la ay ta lo jadon c'est olu mo ko te jina golu de fakando olu de bemba o bulo ya sebe olu mo ko te jila wa hali bi an filɛ nin ɲɛ tile min na i bɛ taa sɔrɔ dɔ de fɔlɔ sigilen don k'a ka danaya k'o de ye kɔli ayi ni kuranɛ faamuya don o don awɔ ni sipusurunin dabilala ni burumusi finman bɛ sama a nɔfɛ ɲaman kɔnɔ ka taa ayi a kana sigi a fewu hali n'a ma sɔn ka sɛnɛ kɛ ji na don a k'a ka so kɔnɔ karamɔgɔ bɛɛ t'a dɔn bi an bɛ ɲɛ tile min na k'o ye nkalon ye morike bo perenga sabaka jana idala kuma mina aya kono fa malo jeli mina ka bo aka so anyinga ko malo jeni bi sene jamana min kono Thailand ko aka ta yinno aka ta nyingini ka do Thailand est le premier pays dans le monde entier minu nyake muso ka papier ka ngache ko
Mbalama muso profession prostituée Thailand. Oui. Nino muso benana sugu fe chamanjera ni ko ka ti de muso aba damne. Karamo police get meto aka fo ki sembo sera la du wuli ka ta ko le maka. Ibi mumbara la mum se benemi ka papier police ki ka jamana de sécurité. Ne be nga bara la ibi nan de ku ka be muma ibi ni jamana de ya sha ni mi ko lo jibi fini la. Jifu surumani dede ko lu ga jifu surumani o e chekoro ba chama nga jago ku nyakami ngo e chekoro ba chama nga jago ku nyakami akera nyeno abi jifu surumani ko na abi tlaka nya fa yana ga fa aye mi yara de fu man de morde ka boka nya fa ngaramo amma gaza ka dungon kibarum lemunu su kibarum mayon kapa lemunu majambane imagasa kakele janila kambulo se nyini fe nyumoma kan fojugu monko kanyesi anya kola kan ko dan kinya kola maraga ngata now ya famu karamo gabe famu karamo magasa ne de biga fina ngi ga wuli ga talla kale mandendu ko loka anga choroba kemeni muga mimbina ne biga mi fi nte yoro wore ma ginya kono de malion bita minanta yoro mo be Guinea ni Senegal ni Ivoire ni Burkina Faso ni Niger ka bita minanta yoro ne te yoro wore ma de ngui mango Bangkok Thailand capital la abo iga sefa 1 milliard ki boala shukilim pe voilà shukilim pe ki fi krefe kamale am nga chawbe de ngo chawbe ni no kada ka ne ba amanin kala ne anye ni anye kise de la dugu kulo ni sanfɛ ya ne ba o bango ko mi go balo ni sera bango ko dongodo ka segi ni ma fɛn faamu ko ina ka gele bi do faamu Bangkok yɛrɛ bɛɛ lajɛlen anw West Africa bɛ jigin quartier min na ko Sogobiti yɛrɛ bɛɛ lajɛlen misiri kelen de bɛ yen maliyɛn de y'o alimami ye o misiri ko an bɛɛ b'o ɲɛ Thaïlandais b'anw lajɛ olu b'a ko est-ce que ko fa t'an na quoi parce que d'après Thaïlandais ni sunɔgɔ tɛ damaga ma foyi da ko mɔgɔ ko k'i ka lafiya kɔnɔ k'i sigi ka tulonkɛ ɲini na quoi non olu ye diɲɛ quoi olu fana ye diɲɛ vitesse ko donc n'olu y'anw ye nin seliji taw ni nin seliw ni nin koma kamantaw na o kamana gana ka sɔrɔ ne ba n'i sigi k'a jate minɛ k'a lɔjɛ kamanagan ko do dɛ kamanagan ko ba ok o Thaïlandais npogotigini minnu bɛ yen nɔ ni nin papier b'u bolo yɔrɔ Thaïlandais fari ka dɔgɔ u ka mɔgɔ bɛ se ka se san 20 ni kɔ ma n'i y'a yira anw na surtout a musolama b'a fɔ ko non ko denmisɛnnin do ka sɔrɔ olu muso ninnu bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ fila ne ba bɛna segere de f'i ye kana taa nin fɔ bɛɛ ɲɛna dɛ n ko n bɛna segere de f'i ɲɛna kana taa fɔ bɛɛ ɲɛna dɛ an ka waritigi kɔrɔ min binnen bɛ Thailand nin ka cɛ n'i y'a jɔ 100 o 100 99 bɛɛ ta ye accident de muso ko ye Thaïlandais ka usine accident taara o de fɔra somɔgɔw ɲɛna Chinois in ka wari nambara a ye cɛncɛn don n ka minɛn kɔnɔ ka na n'a ye a ye bin kɛ sagi kɔnɔ ka na feere ma minɛn ma bɔ foyi ye ni kɔɔrimugu tɛ ni si tɛ tiɲɛ a bɛɛ lajɛlen ka wari taara muso ko de la ne ba mina yɔrɔnin dɔ ɲɛf'i ɲɛna i ka maa ɲini Bangkok k'i tɛgɛ dɔ k'a tɛ wuli fiyewu ayi wulibali t'an bolo dɛ nka o wuli man di n ko wuli man di ka d'a kan ɲɛ de b'o kɛ cogo fana n bɛna dɔ f'i ɲɛna ta i k'a dɔn ko fɛ ko in y'an bila min kɔnɔ ne ba o muso ninnu u bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ fila de i b'a sɔrɔ Thaïlandais ka jipu surumani b'u la jipu ni ngɔɲɔ ne min Chinois jipu surumani o b'u la i komi ni mɔgɔ min y'an ka dugubaw kɛ denmisɛnninw bɛ yaala ka siraji kɛ cogo min na fɛn ni b'u bolo u b'a kongo
o fɛn fana ɲɔgɔnna dɔ de b'u bolo mais olu ta tubabula ma do ka a ni moderniser cogo ni dɔ la ten i y'a faamu u b'o kongo o kuma Alhaji cɛkɔrɔba ye min ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan a taara k'o to a denkɛ kelen min bolo k'a dalen b'o de la k'o ye arabu kalan kɛ k'o ye silamɛ ye k'o kana jago kun minɛ minnu ye tubabu kalan kɛ olu k'u cɛsiri u yɛrɛ ye an ka Manden waritigi cɛkɔrɔba caman t'a ye tan de u b'a ye tan de donc o y'a sɔrɔ dɔɔni min b'u bolo u b'o kun to u denkɛ bolo ko min taara arabu kalan kɛ ale yɛrɛ bolo o de bɛ se ka jago kɛ du kɔnɔ wa ne fa i y'i denkɛ min bila n'a taara Bangkok ka nkalon tigɛ ye a fɔ Manden dugukolo kan ko bamanan ko k'a bɛɛ nkalon minnu bin cogo de f'i ɲɛna ne taara ka ye ɲɛ na de a ma lakalen ye dɛ n ko n y'a ye ɲɛ na de Bangkok ne fa i denkɛw de cɛkɔrɔba min ye muso 4 to a kɔ Mali la min ye muso 3 to a kɔ min ye muso 2 to a kɔ min ye muso 1 to a kɔ min y'a ka jɔmuso caman to a kɔ min ye denbaya to a kɔ du jigi bɛ min kan faso ni baso jigi bɛ min kan ko a bɛna don an n'an jigi cɛ dɛ a tatɔ filɛ faso ni baso ka nafolo bɛɛ lajɛlen daji ka bɛn a ka manamana ko de ma tɛ se ka lakale dɛ ni k'i tɛ b'a ko la i bɛ ko sɔrɔ Bangkok ko muso denmisɛnnin minnu bɛ yaala nin papier de b'u bolo k'a fɔ k'u ka baarakɛta de don jamana kɔnɔ o de reconnaît don olu ye u ka yaala ka feere o y'u ka baara de ye min reconnaît don jamana gouvernement fɛ o ye jamana constitution fɛ o ye karamɔgɔ silamɛw yɛrɛ ko fɛn min ma ko jɛnɛya a kɛbaga fanba ye silamɛw yɛrɛ de ye o denmisɛnnin n'u bɛ yaala u b'a fɔ k'u bɛ masaji de kɛ ka i digi k'i fariw digi k'i masaji kɛ komi an ka mɔgɔ a bɛ fɔ an ɲɛna ko n'an y'a kɛ dɔrɔn ko sɛgɛn bɛ bɔ an wolo la don n'a y'a bɔra yan donc ne fana taara o ko ni ninnu yɛrɛ i b'a se k'i b'olu nege minɛ k'u kɛ quoi o b'u nɔfɛ komi i b'a yɔrɔ ye sirada la Bangkok fan o b'a sɔrɔ e jɔlen bɛ balikɔ na i n'i ka kɔlɔsi ja bɛ ɲɔgɔn na sa e bɛ ka kɔlɔsi caro n'u y'u kun kɔrɔta k'i ye papa macaji e yɛrɛ b'a fɔ k'a ye yɛlɛ n'i ko e yɛlɛ yɔrɔ min na dɔrɔn u b'u to duguma k'i ɲininka room number so numéro n'i m'a faamu u bɛ kile bɔ k'a yira i la quoi i yɛrɛ bɛ t'i ka kile bɔ i bɛ n'o yira u la u bɛ numéro de ye quoi u b'a fɔ ya hayide comme donc u bɛna balikɔ na sisan k'i ka so numéro fɔ ko so numéro 10 mɔgɔ y'an wele ko an ka taa quoi donc balikɔnisi b'a to balikɔ na ka téléphone ta k'e wele i ka so kɔnɔ i bɛ téléphone ta komi balikɔnisi ninnu caman mɛnna baara la f'u b'an français n'an ka kanw mɛn sa a bɛ ɲininka ko e de ye masajikɛlaw wele i b'a fɔ ko awɔ karamɔgɔ balikɔnisi étage tigiw bɛ Bangkok a wariw sɔrɔ cogo de filɛ nin ye n ko balikɔnisi e bɛ hôtel la ka dumuni kɛ ka na tɔ di minnu ma dɛ i tɛmɛtɔ i n'i kɛlen k'i ka namasa san i bɛ to ka dɔ kari k'a di minnu ma dɛ Thaïlandais bɛ yɛlɛ anw na de quoi balikɔnisiw bɛ Bangkok n ka cɛ c'est des milliardaires hali ni gouvernement ko k'u kana kɛ ministre ye n ye nkalon tɛ sɔn u bɛ to balikɔ na yen n bɛna sɔrɔ cogo de f'i ɲɛna kabi balikɔnisiw bɛ npogotiginin ninnu bila ka yɛlɛ e kama yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ u ye marché tan fɔlɔ ka ban pewu aya ni giriman binanta ye nin ni giriman binanta ye nin sinon n b'a fɔ a tɛ yɛlɛ hali n'a y'a wele ne b'a fɔ a tɛ yɛlɛ fɔ a ye bandiw de ye u b'o marché tan k'o papier signé a tɛ fɔ da la dɛ ka papier de signé o kan fɔlɔ npogotiginin ninnu bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ e kama sisan karamɔgɔ n'i tun y'a dɔn man ɲi baara n ko n'i tun y'a dɔn man ɲi baara n karamɔgɔ ni npogotiginin ninnu yɛlɛla sanfɛ u ka baarakɛta fɔlɔfɔlɔ n'o y'a ye k'i ye maa min bɛ maloya u bɛ u ka saribɛtinin d'i ma k'i ka t'i ko n'u y'i yɛrɛ kɛ maa walawalalen olu yɛrɛ bɛ t'i ko koyi n'e taara i ko sisan k'i
kiloti babi ngane ba karamɔgɔ ko in ye cɛ caman sɔrɔ o kɔrɔ fana tun tɛ ko tun ye tulonkɛkɛla ye so dɛ ko n ka kuma t'o fana nɔfɛ wa ne ka kuma t'a nɔfɛ ko ne ko silamɛ bɛɛ ye jɛnɛyakɛla ye jɛnɛyakɛla k'a fɔ kiloti ba bɛ sɔrɔ u bolo u b'o kiloti ba in d'i ma k'i k'o don i b'o don saribɛti jamanjan b'u bolo min jɛnya ka jan ni maa ye dɔɔni u bɛ sɔrɔ k'o da dugu ma k'i da o kan i b'i da o kan ne ba a ɲɛdɔnbagaw ka fɔ ma n ko a ɲɛdɔnbaga yɛrɛ ka fɔ ma o ko ne y'i da n'u y'o masaji k'e kɔ la ka bɔ i tɔ na f'i sen fasa o bɛɛ lajɛlen gosili daminɛ k'o fɛ ne ba o sɔrɔ k'a fɔ k'i jan n'i tun y'a dɔn i tun bɛ da pirili ma i b'i jan o b'o masaji in kɛ i disi la k'a k'i fanw na sisan lajɛ i k'i hakɛ to fo n'o y'a dɔn tuma min na k'e ka jakuma y'a pɛrɛn ɲinɛw nɔfɛ i bɛ fama dɔrɔn npogotiginin kelen bɛ taa ɲɛgɛn na fa i komi a bɛ taa ɲɛgɛn na taa kɛ o bɛ kulusi bɔ a la sisan k'a tɔ to zipu surumanin ye a bɛ to ka na pan e dalen e kunna a b'a pan e dalen e kunna e b'a dɔn tuma min na an ka cɛ ko kɛra kɔnɔ o b'a sɔrɔ i y'a daminɛ de caman ta y'a sɔrɔ nin cogo la ani minnu yɛrɛ y'a lawuli a kama ka wele jɛnɛya yɛrɛ fana kama o fana jamakulu tɛ kelen ye o tuma e kɔni b'i fama dɔrɔn pawu i bɛ jaralakaw ka baara la n'i tilala sisan sa o bɛ sin k'a f'i ma bɔ k'i ka dala wa kelen di kuwa e b'a fɔ ko urubulu u ka wari wa ou bien dala de ko US money US dollar n'u tilala o k'i b'i ɲɛ y'u kun i tun b'a fɔ ko denmisɛnnin minnu k'i y'u wele i bɛ sɔrɔ k'u ɲɛda yɛrɛ dɔn sisan i b'a fɔ ko i ka US dollar 1000 d'u ma sisan e b'a fɔ ma ko you dey crazy ko fa b'e de la ne karamɔgɔ n'i tun b'a dɔn i t'a fɔ n'i tun b'a dɔn i t'a fɔ ni fa b'e de la ni fa bɛ tayɛlɛ ne denmisɛnninw de la a bɛna dɔn sisan u b'a fɔ ko a bɔ i b'a sara i t'a sara i b'a fɔ n t'a sara ka d'a kan n'i y'a sɔrɔ e ye tulonkɛlikɛla ye ka kɔrɔ e yɛrɛ b'a ye tayɛlɛ ni a bɛ se ka muso ta o bɛ si i bolo n ka cɛ rubi 40 45 60 o waati u ka wari 600 ni dɔɔnin de ye $100 jamana min b'o hakɛ la n'i k'i bɛ muso nasugu fɛ n'i k'i bɛ lady boy de fɛ i b'a fan o fan fɛ arabu bɛɛ bɛ t'i ka baara la an minnu bɔra afiriki a cɛ tɛ muso tɛ natɔ o b'a yira an na an b'an kalenko 7 ka taa an jɔ kuranɛ kan k'a fɔ ko an bolo dalen filɛ kuranɛ kan ka cɛ muso don u b'a fɔ i ko non ko nin ye cɛ ye o b'an dala cogo min na o bɛ caman dala ten karamɔgɔ i tɛ ka to tulonkɛ la wa n'i ka nafolo de taatɔ filɛ i ka jagokun kojugu i ka kɔkisɛrikɛ o sen baara i jatigikɛ tɛ a ye hali ni dɔgɔnin don bangɔ kɔ a sen b'o kelen na i filanin teri min sigilen bɛ Bangkok a ye n'i tɛgɛ sɔrɔ o la o ye Bangkok bɛnkan de ye a bɛ fɔ o de ma ko sɛ mɔna Bangkok a sen b'o kelen na i bɛ to tulonkɛ la dɔrɔn o bɛ polisiw wele Bangkok polisi ka teli fɛn o fɛn ɲɛɲinini fɛ diɲɛ kɔnɔ o ka teli o ɲɛɲinini de fɛ parce que a ɲɔgɔnna marché ka dɔgɔ Bangkok ni kuru feere yɔrɔw tɛ a ɲɔgɔnna marché ka dɔgɔ polisi dɔw y'u to première classe la dɔrɔn ka cɛ ka généraliw ka du ɲɔgɔnna san marché de la Bangkok polisi bɛɛ bɛ girin ale marché nɔfɛ a ɲɛdɔnnen don dɛ o kuma polisiw fana na balcon na ka yɛlɛ ka taa sanfɛ dɔrɔn u bɛ taa da gosi e bɛ dayɛlɛ e n'i ka kiloti ba jɔlen o b'a sɔrɔ balconnisiw sɛ jama tɔ min sigilen bɛ yen maliyɛn minnu bɛ dugu ma West Africain fɛn o fɛn bɛ balcon na n'u fɔra ko dɔ minɛna muso ko kɔni na dɔrɔn yarɔ o ye kabako de y'anw fɛ bɛɛ girimatɔ bɛ sin ka na jɔ da la sa e yɛrɛ cɛkɔrɔba kolo jɔlen yaasa i n'i ka kiloti ba
o masa polisi ninnu fana bɛ se ka a fɔ fɔlɔ ko yali k'i bɛ kan jumɛn mɛn n'i ko ko i tɛ dɔwɛrɛ mɛn an ka kan ninnu kɔ farafinkaw kɔ u b'a fɔ ko mɛnbaga dɔ bɛ yan min bɛ tayɛlɛn kan mɛn commissaire kɛ fɔlɔ min bɛ na o ye marché client fɔlɔ yɛrɛ de ye quoi ka bɔ ɲɛ ni polisiw ɲɛ da ɲɔgɔn kan ka cɛ marché tanna ka ban 18%, 19%, non 20%. Voilà. Parce que commissaire kɛ dɔ bɛ sɔrɔ yen min bɛ e dɔn min b'a dɔn e bɛna minɛn min san e bɛna conteneur hakɛ min san e bɛna malo tɔni hakɛ min san jamana nin kɔnɔ yan e ni wari hakɛ min bɛ se ka na donc ni kungo mana e sɔrɔ o wari min bɛɛ kan ka taa nin da fɛ o tɛ manamana marché ye quoi donc commissaire de bɛ ɲini min bɛ e dɔn fɔlɔ yɛrɛ yanni o kana marché yɛrɛ y'a ka se hakɛ min ma o commissaire mana n'i jɔ kuma o bɛ sɔrɔ polisikɛ bɛ sɔrɔ k'o ɲininka k'a k'e ɲininka ko denmisɛnnin ninnu y'u wele de olu ye polisiw ye k'i bin'u kan k'i bin'u kan wa ko i n'u jɛra a ye cɛ ni musoya kɛ kafo kɛ e bɛ se ka fɔ ayi ne n'u ma jɛ dɛ ne parce que e b'a fɔ k'i bɛ explication tɔ minnu di kuma nin kan sisan k'a fɔ ne n'u ma jɛ dɛ ne y'u wele k'u kana masaji de kɛ n na ne n'u nana u ye masaji kɛ ne yɛrɛ bɛ fama yɔrɔ min na dɔrɔn i k'i hakɛ to n ye n yɛrɛ sɔrɔ nin baara nin na ne tɛ n yɛrɛ don cogo dɔn nin na bon ne tilala o ko n ka $1000 de sara ne ko n k'u ma n ko fa de b'u la n'u bɛ $100 minɛ u k'o minɛ u ka taa n'u t'o minɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di u ka taa yen nɔ non polisiw b'a fɔ e ka o explication tɔ in to olu ɲɛ sira la de fait que i k'i ma se u ma Bangkok yan o ye crime de ye nkalon de tigɛ o nkalon crime ka jugu fɔlɔ i ye baara min kɛ yen est ce que i b'o dɔn Bangkok constitution na parce que Bangkok y'a le seul pays min n'a ka loi de don ni diɲɛ jamana si tɔ tɛ loi wɛrɛ la loi kelen na est ce que i b'o kalama yan ko bɔn o nkalon tigɛ ko kelen min fɔlɔ i y'o fɔ i da la k'o bɛ san 50 kaso de d'i ma Bangkok yan nɔ ko fɛrɛ bɛ se ka fɔ kana siran n ka cɛ a bɛ bɛn an ka san 25 de ma kana siran Bangkok o bɛ su jate bɛ tile ne bɔra n ka denbaya kɔrɔ ko n nana minɛn ta Bangkok ne bɛna n ka conteneur ta ne bɛna n ka malibadenw ta n'a fɔra ko ne bɛna san 25 kɛ kaso la aw bɛ k'o ko kɛ baatara ko k'i kana siran i kana siran Bangkok don a bɛ négocier yan foyi tɛ bonya ko ma an bɛ commissaire an bɛ avocat ta an bɛ girin ka yɛlɛ kana siran a Bangkok polisiw de ye min fɔ u ye tiɲɛ de fɔ i ye nkalon de tigɛ k'i ma s'a ma i sera a ma se cogo min na dɛ o bɛ komi silamɛw ka kuma ninnu n'i ye fɛn o fɛn fɔ ayi a kɛcogo i y'a faamu a kɛkun a suratul nuzuru o tɛ Bangkok sariya mago kelen kelen tora i ye nkalon kelen min tigɛ k'i ma se o ma i bɛ t'o san 50 kaso nkalon de kɛ karamɔgɔ n ko i baden teri i ka commissaire kɛ a b'a don i ka nafolo da la o muso ko de senfɛ ne karamɔgɔ ni ne den a cɛkɔrɔba kodɔnnaw ka fɔ ma u ko in daminɛ Bangkok an ka mɔgɔ kun fɔlɔ minnu taara sigi Bangkok il paraît que accident de tun bɛ suraka de sɔrɔ ka caya Mauritaniens ani arabu ninnu ni c'est-à-dire des Marocains, des Égyptiens, des Soudanais minnu arabulaka ninnu an ka Afrique arabulaka minnu bɛ taa voyage la kamalen o y'a sɔrɔ an ka commissaire gɛlɛn fɔlɔ minnu sigira yen nɔ o fanba ye Nigériyakaw de ye mɔgɔ fɔlɔ minnu taara ka sanni kɛ ka tila k'u ka correspondance sigi Bangkok yen nɔ o fanba ye Nigériyaka de ye Nigéria o Nigériyakaw dun ka ɲɛnamaya n'anw ta kɛcogo kelen tɛ e bɛ bali k'a ye dɔrɔn e ni Nigérien denmisɛnnin dɔ bɛɛ bɛ nouveau kelen na a bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛɛ bɛ taa sen na sugu la a bɛ segin ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire i b'a ye ko a bɛɛ bɛ nouveau vie kelen de la quoi one time day movement e b'a ye dɔrɔn ka cɛ don kelen dɔ ani mobili bɛna jɔ i la mobili 50 mobili 70 mobili dala la n'o bɛna jɔ bon c'est pour cela que n ko ne mana Nigériens ka film dun ne b'o fana ye komi diinɛ ko de olu fana bɛ k'o film tourner ka wolofinden tɔ ɲɛ datugu ka denw bɛ ka nafolo sɔrɔ ni stratégie min ye quoi parce que n'i bɔra tunga fɛ c'est à dire diɲɛ baara o baara tɔgɔ ye ko baara c'est à dire baara karakilaka ninnu k'a kɛ ka nafolo sɔrɔ tunga fɛ i b'a sɔrɔ Nigérien bɛ Africain tɔ fanba ɲɛ ka Camerounais daw kan awɔ
o lakale ko ne de bɛ k'o f'i ye ne m'a fɔ ka kɛ waritigi ye dɛ mais ka baara de risque kɛ ka nafolo ɲini n'a ye quoi non Afrique bɛɛ ne bɛ Nigérien Camerounais nka deuxième bango ko Nigériens mɛn'o la sa Camerounais fana nana na parce que Nigériens dɔgɔninw de ye Camerounais ye bandi ko ninnu na an ka mɔgɔw nana ye fana Camerounais fana nana dɔrɔn ka cɛ u bɛ wari sɔrɔ o cogo ninnu na bon an ka denmisɛnnin minnu n'u nana kɛ teri ye sisan olu nana dɔn u bɛ mun gosili kɛ ka nin wari ninnu sɔrɔ donc u ka waritigi ba minnu bɛ na n'u ye musow su ka bila o la ni muso sera ka don o kan u b'a ka wari bɛɛ tiɲɛ k'a tɔ to a passé dɔrɔn ka fili ka taa Nigéria ko wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ bɛ kɛ waritigi in na cɛ u bɛ tila ka n'u sigi Nigéria n'o wari a fɔ k'u ye baara kɛ ban kamalen Nigériens tun b'a kɛ nka Nigériens tun b'a kɛ u ka jamana waritigiw de la ou bien c'est à dire a bɛ komi y'a dɔn Nigérien minnu taara sigi Bangkok kun fɔlɔ la o ye Biafralaka ninnu de ye bon Biafra ninnu arankini de b'olu ni Hausaw cɛ bɛɛ b'a dɔn n'o y'u ka kɛlɛ ye ani diinɛ ko kabini Darama Biafra den silamɛ in ɲɛna ne m'a fɔ a tɛ yen dɛ ne ko ne de m'a ye n ye n ka diɲɛ yaala kɛ m'a ye olu ni Hausaw cɛ pa o ka gɛlɛn Futa fila ni Maninka cɛ donc Biafra minnu tun bɛ taa sigi yen nɔ olu ka faamuyali la olu yɛrɛ tɛ ka sonyali kɛ ko ye parce que ni Nigéria Hausa waritigi ni caman ye jamana général kɔrɔw ni commandant kɔrɔw ni min to ye o fa y'o ye donc d'après Biafra ka faamuyali la ninnu ka wari bɛɛ wari sonyali surtout réel la o ye Biafra ka faamuyali donc Biafra yɛrɛ bolo n'ale ye fɛn o fɛn kɛ Hausa la k'a ka wari sɔrɔ tout à fait normal jamana wari bon Nigériens tun b'u ta kɛ n'o capacité waati fana na Nigéria général kelen bɛ se ka taa k'i jɔ ka minɛn kelen bato 10 san Bangkok k'i kun da n'a ye ka cɛ o ni anw ka hinɛtɔ wari ninnu ka cɛ maa min yɛrɛ kelen bɛ se ka taa ka damana conteneur sɔrɔ ka jɔ an na o jango ko min bɛ t'i jɔ ka conteneur 50 60 san donc Nigériens tun b'a ko la n'u y'a kɛ u bɛ wari yɛrɛ de sɔrɔ bon an ka mɔgɔw nana don a la an tɛ se ka nin ko nasugu kɛ Nigérien na an tɛ Nigérien waritigi dɔn an tɛ Nigérien fantan dɔn an tɛ Nigérien tɛmɛsenna dɔn donc an ka mɔgɔw ye ko nin ta sa ka ɲɛsin an yɛrɛ ka mɔgɔw de ma n'o ye nin jamana dama ye Niger parce que fɔlɔ Niger mɔgɔw fɔlɔ de taara ka tugu Nigériens na donc Niger mɔgɔw ni Maliens ni Guinéens ni Ivoiriens denmisɛnnin minnu bɛ yen ani Sénégalais denmisɛnnin minnu bɛ yen donc an yɛrɛ dama bɛ ko in kɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn ka bɛn a ma direct an b'an ka dugu waritigi minnu dɔn an b'an ka yɔrɔ sigibaga waritigi minnu dɔn n'o nana dɔrɔn ka jan ko ka marché dɔ monter an ka waritigi karisa nalen donc a bɛ monter n'a ɲɛna u b'u ta sɔrɔ polisiw b'u ta sɔrɔ nka cɛ wura ka sira b'o la wa n ko wura ka sira b'o la wa i minɛ n'i ka jatɔya la o mun bɛ se wura ma karamɔgɔ wa n'i ye nin bɛɛ lajɛlen mɛn ka tila k'i tulon k'a la fana nka cɛ i kana se ka i bɛ taa san 50 kelen ni kaso kɛ dɔ b'i jugé k'i datugu san 50 a bɛ bɛn an ka san 25 i b'o dasi kaso la bolo u ka sira ba fana t'a la i n'i ka miliyari i n'i ka minisiri jɔyɔrɔ i n'i ka député jɔyɔrɔ i n'i ka général jɔyɔrɔ Bangkok u b'i k'a kɔnɔ san 25 Afrique gouvernement ma olu mago tɛ ɲɛ maa si ka kuma na n'u yɛrɛ ka constitution de tɛ ni ala kuma n'u fɛ k'u ka constitution in don n'u bɛ ala bato k'u ka constitution in don tɔ manamanakan i tulon kɛ kamalen o cɛkɔrɔba binnen de kelen filɛ ka Bangkok fa ye nɔ ka sɔrɔ ka kɔlɔsi jaabi dɛ sisan alimami o ye ka ye o ye yɛrɛ kɔrɔkɛ n'an taara an jɔ ni y'olu bɔ sigi na cɛ n'i ye min ɲininka ko nin bɛ sigilen Bangkok yan n'i ye min ɲininka ko nin bɛ sigilen Bangkok e ka gɛrɛ la i k'a ɲininka ko karisa k'i ta taara tiɲɛ yɛrɛ n'a fɔra nin kɔ i bɛ segin ka nin daji to a caman ta taara ta muso ko accident sɔrɔ muso ko accident ne ba n'i ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ Isika kumaden dɔ bɛ yen nɔ a kumaden ka girin a ka girin
arabu ko nga fo cogo ma ngo arabu ka fo cogo ma o man nogo do min na few min sebene yira o ka kuma jele da ko ce ba goro ki muso bi bole ko mun ne mo muso na aga furu ni gwa ko dugu digi de adama san kalo tan fla fe do ga se dugu ko yira tella ko muso bi ko ce ki muso bi bole te de ko mi ga furu ma min kadi ye ki ganna man na cugo min kadi ye gana zera yoro la fla kata da sigi kola ni bela gele me ko ni te ba ngane ba mina kelen fina ma fi ngo nyero de ngane mire ko ni sa ne ba silame yere mande ndugu buluka silame yere mugata daw ko tede silame yere mande ndugu buluka ni chekra ngoni chekra kalasi ikena kile dilaka na ye siye mugan sɔrɔ a tɛ mugan ni duuru dafa ne bɛ ka fɛn min ɲini ka dɔn ka sɔrɔ a y'a sɔrɔ i y'a ka danaya sɔrɔ dɛ a y'a sɔrɔ i y'i cɛ ka danaya yɛrɛ sɔrɔ tuma min na k'a ban i ka mandenka ɲininka ko karamɔgɔ ne cɛ ne furukɛ ne bɛna kɛ yan cogo min ne bɛ fɛ an ka taa kɛ hali yɔrɔ wɛrɛ ten ka ne furukɛ ne ko ne bɛ to ka miiri fɛn dɔ de la ne miirila ka se hakɛ dɔ ma ne bɛ siran ka mɔgɔw ɲininka k'u kana n'a fɔ ko fa bɛ na nka ne ni e cɛ ne bɛ fɛ ka e ɲininka yɔrɔ e kɔni bolo e b'a dɔn fa foyi tɛ ne na ne b'i fɛ i bɛ n fɛ ne furukɛ i b'a dɔn ko fɛn min bɛ ka wele ko Alahu subhanahu wa taala ko ne ka miiriya yɛrɛ la ne bɛ fɛn saba yaala a b'a fɔ cogo di ko fɔlɔ ne b'a ye komi mɔgɔ de a b'a fɔ i b'a fɔ ko filanan ne b'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko cɛ de a b'a fɔ wa sabanan ne b'a ye fɔlɔ mɔgɔ jɛman de ne ba i bɛ min sɔrɔ k'a bɛ se ka bɔ ni saba bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'a ma dusu bila hakili ɲɛ ou bien a ka t'i di fa ni ba ma k'a fɔ k'a jɛn'i kɔ awɔ sinon silamɛ yɛrɛ min bɛ Ala miiri ka bɔ nin na a ka gɛlɛn o kama e tɛ ka mɛn o da ko dɔw bɛ ka Ala nɛni k'a fɔ e tɛ ka mɛn o da ko dɔw bɛ ka Ala nɛni n'i ye mɔgɔninfin yɛrɛ miiri se to fɔ ne ma k'i sigi k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna dɔrɔn i t'a dɔn k'e tigɛr'i danbaga la e bɛ nɛni yɛrɛ yanni i k'a ɲɛsin danbaga ma nɛni yɛrɛ kumaden tɛ i b'o de ɲini k'a dɔn a bɛ mun de ko fɔ nɛni yɔrɔ tɛ Ala la maa tɛ se ka Ala nɛni ko ka tɛmɛ ka bɔ ɲaama ta ninnu ye dimi min don anw na n ko ninnu ye dimi min don anw na ne ba n'an ma ɲɛ an ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ anw ɲɛ t'a la fa fɔ maa bɛ se ka bɔ a la ayi tubabu olu y'an nɛgɛ an y'an ka yiri fɔlɔ ko fɔlɔ bɛɛ tigɛ k'a d'olu ma o y'o kɛ k'u ka sikuru wuli hali n'u ye mago dɔw ɲɛ an ma a kora kɔni nka o digira an ka yiriw la dɛ ka sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna an ka sɛko réchauffement climatique diɲɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna arabuw y'an nɛgɛ k'an mɔkɛw nɛgɛ n'i y'a sɔrɔ ko Bure Malen tun sera ka voyager n ka cɛ ka taa diinɛ yɛrɛ bɔyɔrɔ la ka taa kira yɛrɛ ka dugu la ka t'i ɲɛ da o jamana kan k'a yaala k'a ban ka na ko a tun bɛna dɔn k'a fɔ ko non ko tiɲɛ yɛrɛ la hey aw ka dugawu ma ne ka san na aw ka Ala deli ma ne ka san na ni Ala deli ni dugawu bɛ sanji nati aw yɛrɛ ka ko ju bɔra yɔrɔ min na jiko bɛ ɲini ka n'olu fa o dɔfɔ dɔnbagaw ka fɔ ma o kira tun bɛ kilo 30 ni kɔ kɛ ka taa mini ji nɔfɛ ka na koliji tɛ dɛ a mini ji karamɔgɔ a kana mɔgɔw nɛgɛ sa kunu tiɲɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ bi tiɲɛ o jango kunu nkalon ko n'i ye Bure Malen jɔ bi k'a ta ka taa Saudiya dugukolo yaala k'a ban ka na fɔ a ɲɛna k'i dalen b'a la ko arabu ka dugawu de i ka ji na de a b'a f'i ɲɛna ko tiɲɛ tɛ k'an ka taa
ne ba ngona sera am fili ka je joya kuma ka ja nya ci ka do ko fendo fono mi forma yi tate de nini ndo sera ka ko de nyeto mina kuna ne ba kema do akema sino lubu yire fenya nya yoro jande chama mi gamba murutigi nunu ne sisa karamo bi ma tasma blanga fle anga tulu fle krefe nya yoro jande kana doni mine ka sabat guma ki se daka peu wa mimi vine bi se ga dola de ngoina nene ka jamana de famba bo ode kono kwa malien koni kadaka Nigerian de bizene munu menenke ubitla ko kale nyoye ko foka ta dugukolo kemiye nete sigi senge kono bungi ngaje ata fo ki sara ala pa pakala ngu ta fo ku sara ala pa pakala ba fo ku jigi do ka doni de kan o ba soro ye relation ba soro bango ko no ko wari dro tout ce Nigeria invest sanga mana me ba me ka e baton sa anga ko ser chama mo o war ko ke ibaye ale yo mine dola chugo na Thailand muso do fono mba ale bulu Thailand muso bulu sare mi ma ngolo la ko nye muso ta sare ade be nga mara kono o te Thailand o ka villa kwa Thailand o bulu muso ni ke sare lu ma dansi ki aka barana aka donia ne aka fenyini foide la anga o mo munu fono mbo ko chama war soro le jama manife mo biti noro Thailand mbugo tigini do fono no bo nege ko investi isini dola nga ba investi ale to ko de la ngache na ya so soro ka ba soro ay dingile mi soro bulo te ka ta na ko ta ko ale dara kadaka ka bona yere la ka ta ankoro ken nu na iba do on de jala chama nye do aro ala yi ka ko jayengo jala chama nye do aro o mana to war soro Thailand sa fono de ta jafu ya biro ni sigiya ni ma fo ibike malo correspondant iba fo ibike Nigeria ani Zambini Gambi nu kuru qualité mi boy boro kono kibi ko sérieux quoi couleur la manu ou bien samani ko sérieux ou bien bina ya ba do ko ni do la sigi Afrique du do ra ko tigi bado faka do mo la to fono mbole ko kono na ci abina tiyo te gadro fono mbafo afono o sigile me dugu mi kono fono ma daso mu ko kile de dafe karamo anta yoro ba ja ambo yoro de ga jaja ku ya fi kan ta yoro ne lo jamane kono ga mi re wor bayin soro na sanga jew Thailand ami musoni munun ta barala ku bla nga biro kono yoro furo ni secrétariat ni fona o muso nunde na nga mo dun ka di nyona premier ni sigle me bi se ka fo ki hage to ki di sungurun tige daira nuno o muso nundo anga mo winyine o chama e Thailand service de sécurité barakelo de amugu sara dala bidru gouvernement ba do sara plus de $1000 mais uba mulo dala bidru nango tambi nango ubul ba to ta ko nango ko tanga fini na sabara josi abul ba to ba josi aba to la sa patron yire na jarabe ala ni go silame anga che na ya kunda tugu kata qur'ane kala bine yere kala dine na kose o te mere adi sangulo fla so bine kala dine na Thailand ete ba ka bara don ko tugu waru sura namara mina na yo donc ba funo ba gushi bolo ka sura ka yiri la nye sharia be ay dengele mi sura ibi dende ta wargo ko ibi sin ro ba sura izinu ba Thailand ba si gouvernement ko ga le sura wari babu avec au karanse ma be di gouvernement ma ko aye ka war sura to do ayo be gushi funo bolo du ka sito bina Afrique ya ki do ne mi bina sura funo ya timso la no nga je do re ma yiro alijine teba yambi jugo yesa ngi yambi chuo yesawa msoro kuna bani aho amfani jini muso foloni mbado nga ko tumando e dukono anga dugutigi denga folo mbado nga ko tumando abengalo ngo abengalo mi fori ni hagli mbora de ibi robore de na tayini rosi aho mini Nigeria ka yini ngasa ko anga demzano ni Nigeria dembi business ge na e chefa wa kene valeur soro o ba soro abe sabara sire la abe bara mina butiki biro dala en
n'a ye business kɛ k'ale ye 100 sɔrɔ a b'a fɔ a ye k'ale tɛ sigi na tugun wa i b'i sigi ka taa Nigeria ka na don o don i b'a sɔrɔ a bɛ ka yɛlɛ ka taa fɛ de o dɔw tɛ hali anw ka sunkuru sɔn wɛrɛ bɔ Lagos ninnu ye musoko bila minɛn min kɔnɔ f'a ka f'u ɲɛna de ko musoko t'o kɔnɔ n'u m'a bɔ nin kɔnɔ karamɔgɔ foyi tɛ se k'an bɔ a ka d'a kan ne ala in kɛra fɛn dogolen ye a y'i yɛrɛ yira ni min ye n'o ye hadama ye o hadama dancogo yɛrɛ de bɛ musoko tɔ lafu ka taa fɛ min ye diɲɛ dan ka diɲɛ danfɛnw bɛɛ dan k'olu bɛɛ da cɛ ni muso kana se maa ma kuma min na ko ka taa maa sunju de kɛ k'o danna ka bɔ cɛ kelen na muso dali o taama sɔrɔ a bolo karamɔgɔ o kuma bɛ se ka ɲɛfɔ e yɛrɛ ɲɛna ko e b'o faamu cogo di k'o ye danbaga tilennen ye n'o tun don a tun tɛna bamaw ka bama cɛkɔrɔ tɔgɔ f'i ɲɛna a tun tɛna sigiw ka sigi cɛkɔrɔ tɔgɔ f'i ɲɛna a tun tɛna wɔrɔw ka wɔrɔba fɔlɔ cɛkɔrɔ tɔgɔ f'i ɲɛna ni si tɛ nin bɛɛ danna nka k'a fɔ ko cɛ de dara ko kɔrɔtɔ kɛra muso dalen ma ka muso kɛ cɛ ka bolomafɛn ye ayi karamɔgɔ bɛnbaw m'a ye ten yen tun wa ten kɔnɔ tɛ o kana se ka o kama olu ye fanga di muso ma ka fanga di cɛ ma kabi olu ka kule minnu na bi lagalagatɔ ninnu bɛ kungo kɔnɔ n'u ka woloɲɛlaw ye o y'a sɔrɔ an bɛnbaw o ye fanga di cɛ ma ka fanga di muso ma muso ma k'anw bolo tulonkɛ fɛn ye anw tɛ muso dɔ tulonkɛ fɛn ye an dɔ de don nka kabi ninnu sen donna an sen na n ko n'an ye binni daminɛ an bɛ bin ka taa don o don n'i k'i b'a ɲɛfɔ min ɲɛna ko fa tɛ to dɔ la n ko a bɛɛ lajɛlen sigilen don dɛ ko n ka to mɔna k'an bɛ ka na kɔnɔ n ko a mago bɛ jumɛn na guwana wa nsirabulu kɛnɛ de ala ka siraw mana kɛ yɔrɔ min na an ka t'o yɔrɔ yira nka ala ka siraw mana kɛ yɔrɔ min na an na bɔ ka t'o yɔrɔ yira na a kana bɔ a ka sɛbɛnkan fɔ dɛ nka a kana bɔ a ka sɛbɛnkan fɔ a bɛ ka kɔlɔlɔ min se an denw ma a bɛ ka kɔlɔlɔ min se an ka dɔnni ma diɲɛ kɔnɔ a talen filɛ k'a yira a la a ka cɛkɔrɔba ba kelen binna banko u binna nin bin cogo de la o hamiya dasi janw dalen filɛ u bɛɛ binna nin bin cogo de la musoko tiɲɛ don jaralakaw ka bako ko ni denmisɛnnin min ko musoko tɛ sɛbɛko ye ko n'o ka sɛbɛko min wulila ko kana ale wele dɛ o kana ne yɛrɛ fana nka a kana da hakili ɲɛma k'a kɛ yanko ye ka tila k'a ka ɲɛnamaya banbali ɲɛnamaya ko fana ye karamɔgɔ k'a fɔ k'a yera ten o ka gɛlɛn ala ninnu cɛra ala ye a ye baara caman kɛ hadama ko in na nka a ɲinɛna ka yɔrɔnin min to ye dɛ karamɔgɔ Moro Haidara ka fɛ an tɛ nkalon da maa la dɛ min bɔra i yɛrɛ da anw b'o de ta k'i ɲininka o la kɛlɛ tɛ o ya an ye mande dugukolo yaala a kɔrɔ n'a tile bɛ ko mande mɔriw a ka ala bɛ jamayala min ta kuranɛ kɔnɔ a n'a bɛ keleyala min ta n ko ɲɛfɔ cogo jumɛn b'a bolo kumaden ni a ka jamayala ta karamɔgɔ jama fanba olu ko bonya de don ko bonya de don kuma kɔnɔ ɔ nka n'a kɛra bonya ye a bɛ keleyala ta yɔrɔ min na kɔnɔ o kan ka kɛ dɔgɔya ye dɛ o kuma jaabi y'o ye dɔw ko ayi ko a bɛ jama min ta ko jama in ye a ka baarakɛ ɲɔgɔn de ye a ka mɛlɛkɛw ni a ka jinɛw n'a ka maa suwanzilenw arabuw cɛra yen nɔ k'olu de don n ko baasi tɛ ɔ karamɔgɔ n'i yɛrɛ b'a dɔn wa Mugata Dawu de ye ɔ n'i yɛrɛ b'a dɔn na an ka taa kɛnɛ kan karamɔgɔ bɛ yɔrɔ min na ne bɛ kelen min dɔn a na ne k'o da kɛnɛ kan tɔ n'a fɔ arabukan na n'a fɔ japonɛkan na n k'a sɔrɔ n dɔgɔnin ni karamɔgɔ na Abulayi Ɲangi ka kuma ne tɛ arabu ye ne ma bɔ arabu n ko e kana an ka taa sa ni ala ka jamayalanta ye ni e bɛ k'a kɛ a baarakɛ ɲɔgɔn de ye ne bɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ la an bɛna baarakɛ ɲɔgɔn ko in bɔ a la pewu ala bɛ hadamaden waati min na kuranɛ kɔnɔ n'i b'a yɔrɔ dɔn k'i b'a yɔrɔ dɔn a walanwala ta an k'a mɛn dɛ
iko mi Cheikh Tidiane ko ko sanfɛ ta wala mai cogo ge ka wala karamo ngwa be ne yana ala ko kuma mina an yi hadama bugoda ayi jama yalanta de ako kuma mina an yi hadama bugoda dan cugura ayi ɲɛfɔli kɛ dan cugo ni kan ne to fɛ kuma den kɔ ako an ye ci bila mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen ma sans exception mɛlɛkɛ kelen ma ko kɔfɛ yafamu k'u kana sujuru bin hadama bɔgɔ ye ko mɛlɛkɛw bɛɛ nana sujuru bin hadama bɔgɔ ye ko fɔ n'a kɛra ibilisa ye ɔn karamɔgɔ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn dɔɔni kɔnɔ ibilisa tɛ mɛlɛkɛ ye ibilisa ye jinɛ de ibilisa sungun danna ka bɔ tasuma na mɛlɛkɛw danna ka bɔ nɔrɔ la u ma dan ka bɔ fɛn kelen yɛrɛ la u bɛ kana sujuru bin min ye u danna ka bɔ bɔgɔ la n'a fɔra ko mɛlɛkɛw bɛɛ nana sujuru bin fɔ n'a kɛra jinɛw ye o kɔrɔ ye jinɛw fana bɛɛ banna de ayiwa hali ni jinɛw kɔni bɛɛ ma ban jinɛw ka kuntigi kɔni banna n'o ye ibilisa ye hadama ma dan fɔlɔ jinɛw ka kuma fɔra o banna mɛlɛkɛw bɛɛ ka kuma fɔra o banna karamɔgɔ o yɔrɔ in na a kan b'a ni jama jumɛn wɛrɛ ma ko an mago bɛ karamɔgɔ de la manden min bɛ se k'o yɔrɔnin fɔ an ɲɛna ala kan b'a ni jama jumɛn ma o yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la ko mun yɔrɔ ɲɛ ye fiyewu hadama dan yɔrɔ nin a ye mɛlɛkɛw bɛɛ wele mɛlɛkɛ tɔ tɛ yen u dun ko an ye mɛlɛkɛw bɛɛ de an ye ci bila mɛlɛkɛw bɛɛ de ma anw ye ci bila mɛlɛkɛw bɛɛ de ma mɛlɛkɛw bɛɛ nana sujuru bi fɔ n'a kɛra ibilisa ye donc hadama ma dan fɔlɔ mɛlɛkɛw bɛɛ welela jinɛw ka kɛta dɔnna ale yɛrɛ ni jon de ye ci bila mɛlɛkɛw ma ye sa karamɔgɔ ɲininkali to min bɛ nin yɔrɔ in na ko n'u bɛ se ka ɲɛfɔ an ye an k'a faamu ko n'u ma se ka ɲɛfɔ fana k'an ma jigu la gɛlɛma caman fɔr'u ɲɛna karamɔgɔw bolo u ma se ka min jaabi ka t'u sigi an dala kulejala na mini baro kɔfɛ ngalon ma tigɛ la o saralen do dɛ arabu wari de b'u kɔnɔ yahudiya wari de b'an kɔnɔ benbaw ta de b'anw kɔnɔ awɔ anw bɔr'olu la an kan ka fɛn sara u ye ɲɛnamaya nin kɔnɔ o de b'an kɔnɔ kɔnɔ b'u la an ka sɛbɛn kɛ u ka wala an ka